kɔni dugu a bɛɛ a jalen don i y'a kɛ cogo cogo sisan wari a ti sɔrɔ han hali ni couvre-feu ko in na a y'a mɔgɔ sɛgɛn dɛ walayi aa ah. Mayiga A bɛ min? Ayi Mayiga ne de don. Hey, non i kana to ka ne jatigɛ ne t'o la dɛ. Ayi Ah. ne t'i jatigɛ. I bɛna i tigɛ sun ne ɲɛ la. Ayi Mayiga Mayiga. Han? E cɛ bi ne nana i ka dindini muganna de diyan. Eh, ne ti se ka juru don bi pewu. Mayiga cɛ. Ayi n tɛ se k'a don. Ah. Mayiga e yɛrɛ b'a dɔn jamana in ka gɛlɛn cogo min na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ sa o de b'a Cɛ jɛ. hey, jamana a gɛlɛyara wa a nɔgɔya n t'a di. Mayiga Kɔrɔ. juguya ma ɲi e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. N t'a di. Mayiga n'a y'i diya kan'a di. Bon n t'a di bi n t'a di sini. Kɔrɔ. N t'a di. Ne ka juru a b'e la fo 104 i m'a di. Kunu i nana i y'a sardine minɛ k'i bɛ taa i ma na. Kɔrɔ. Mayiga kana kana ne kunna da dɛ. N b'a i kunna da hali Kana ne sini. kunna da ko parce que i b'i ka boutique la dɛ. Eh, hali sini. I y'a mɛn wa? Hali sini a b'i kunna I da. ye cɛ ye n kunna da tuguni. Ayi, i b'a dɔn i bɛ se ne la bi. E lagalagatɔ mɔgɔ b'a kɛ e belebeleba nin kan o. Kɔrɔ. I t'i ka sigɛriti di a to yen. N t'a di bi n t'a di sini. Kana foyi sara i sigi ka bɔ ne la. Ah. Jago kunu y'a fɔ i bɛ na i ma na kunu. Kunu sini i ma na. Mayiga to. Ne ti to dɛ a mun tiɲɛ ye tiɲɛ de ye. Ah. Hali kunu i y'a denmisɛnnin dɔ bila ka na a nana a y'a den saba minɛ a ma na de. Ah. Ko dɔ bɛ an kana o kɛ ɲɔgɔn na sa a ti ɲɛ walahi fɛn min a ti ɲɛ a ti ɲɛ. Mayiga i ko k'i t'a di ka ban kuma ma ban. Nin couvre-feu nin na bɛɛ a b'a yɛrɛ ɲini. E yɛrɛ y'a fɔ e yɛrɛ ko 21 heures an bɛɛ ka don i bɛ na y'a fɔ i bɛ juru ta dun. A fana ka sabali I sa. t'a di a to yen kana foyi fɔ n ye N t'a di. I y'a faamu Ah. kana kuma caya tuguni dɛ. N t'a di yan. N t'a E di. bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn de ye. Cɛ ne t'a di sa. Ah. Aw bolo ko mɔgɔ a bɛ baara kɛ aw kama. Mayiga o ye kungo de ye ni musow nana i b'a d'u ma. E ni ne de bɛ B'a tile di ban an bɛ bi su b'a kɛ di ɲɔgɔn fɛ. sini. E m'a fɔ muso e y'a muso de ye o. Ni muso bɔ bɔra ba nana n bɛ n ka bitigi n b'a bɛɛ d'a ma. N'o de b'i arranger a kɛ ten. N b'a d'a ma bi n b'a d'a ma sini. Fo n'a fo ni muso a ma na a bɛɛ na lajɛ. Ko ne tɛ tiɲɛ f'i ye. E ne fana bɛ tiɲɛ f'i ye dɛ. Ee Kɔrɔ. i bɔ i ka dugu la ka n'aw sɔrɔ yan Ne koyi. fana bɛ tiɲɛ f'i ye. Mayiga. Ça va? Ça va. Hey, e n'i ka nin kurusiba den nin i bɔra min? Eh Mayiga. Ah. Ne mago bɛ buru ni maliyɛn de la. Eh, bon buru ni mali tɛ yan. Eh Mayiga. Cɛ ne ti buru n t'a di bi n t'a di mun kɛra? Mayiga kuma e y'a tɛ ne dɔn wa? E y'a jɔn ye? Ne yɛrɛ ye Tɛntɛba ye. Eh, bawo Tɛntɛba sara a mɛnna i fana ne ye laloma de ye wa? Tɛntɛba ma sa a mɛnna o. Han? Mayiga a bɛ fɔ ne de ma ko Tɛntɛba. Oui. Eh Mayiga kuma la avion min bɛ tɛmɛ sanfɛ. Ah. N ko ne yɛrɛ bɛ n to duguma k'a sama. Ne yɛrɛ bɛ n to duguma k'a sama Mayiga. N terikɛ a ka kuma ninnu. K'i bɛ sɔn k'i ka kuma sara ne la e bɛ sɔn. Hey, hey, ne ti lagalagatɔ ye ne ti fatɔ ye. Mɔgɔ a ti se ka avion sama sanfɛ k'a lajigin taa ka bɔ yen. Eh Mayiga. Ok, bɔ yen, bɔ yen. Walahi. Eh, bɔ yen fɔlɔ. Ne t'a ne bi ne ti juru. E bolo ko nin ka kegun wa? Walahi Mayiga a ma kɛ. Ne ti juru don bi n ti juru don cɛ la n t'a don muso la n t'a di mɔgɔ si ma. Est ce que a y'a fɛ k'e ka juru don a la? A y'a fɔ. A y'i ɲininka de ko buru ni malilɛ k'i k'a d'a ma. A bɛ yen mais O sa kɛlɛ a bɛ yen. An su. Ouais, ça va? Ah, gros binet. Ouais, ça va? Wallahi. Wallahi. Mayiga. Ah? Ne yɛrɛ bɛ ka maloya o. Ka mun i bɛ maloya mun na? Mayiga. Ah? Wari tɛ ne bolo kɔngɔ tun bɛ ne La kan. ilaha kɔngɔ b'i la. I bɛ mun de fɛ sisan? Han? I bɛ jumɛn de fɛ? Singom. Ayi. Ah. Sungamu ko bɛ kɔngɔ juguya de. Ayiwa ayiwa i bɛ min fɛ a fɔ ka na. Ɔn sardine bɛ yan. Sardine a bɛ yen. Sardine bɛ yen. A bɛ yen. Ɔ i bɛ sardine kelen di yan. Ah. Ani buru tilancɛ ani sɛfan den duuru. N b'a d'i ma sisan. Parce que han Ah. min na k'i ma ne ka maloya. Ah. E b'an ka baara dɔn an ka baara ye jaba feere de ye e yɛrɛ b'o bɛɛ dɔn ou bien. Eh, aw bɛ jaba de feere suguni kura la wa? O tɛ sa sokɔnɔ jaba kɛ. Sokɔnɔ jaba e jaba min a bɛ so kɔnɔ a bɛ sugu la a bɛɛ tɛ kelen ye o. Mayiga faamu sa. Ah. Ɔn. Ɔ ayi ɔn jumɛn? Mayiga couvre-feu ko in na Ah. u kɛlen bɛ k'an ka marché bɛɛ de. Mayiga e tɛ nin dɔn wa? Nin ye jɔn de ye? Ɛɛ Bintu ninnu ka baarakɛla de don. Bintu ninnu ka baarakɛla. Non ne tɛ se ka juru don taa ne ba i y'a baarakɛla taa ka bɔ yen. Baarakɛla de don. Non ne tɛ juru don baarakɛla la dɛ. Walayi a bɛ jaba kɔni feere. Han? A bɛ jaba Mayiga est ce que e y'a faamu. Ah. E tɛ ne dɔn wa? Ah ne tɛ dɔn ne i y'a Ni fɔ. ne kana tile kelen kuma f'e ye e dun b'a fɔ ne ma k'e tɛ ne dɔn k'e tɛ feere kɛ ne ma. Ah ne bi dɔn nka i ka to ka na sa couvre-feu y'a tunu. To ka na. Ah. Mais i bɛ jaba i bɛ ɲɔgɔn jaba de feere wa Kucala jaba. Ɛ ɛ ɛ Han? e yala. Jumɛn jaba? Bangoni bangoni jaba a b'o de. Bangoni jaba. Ah, bangoni jaba. Tombouctou jaba. Tombouctou jaba. Awɔ. Sisan Ah. ko Ah. fɛn dɔ de nalen bɛ Mali la sisan Ah. ko coronavirus. Ayi, coronavirus a y'a fɛn bɛɛ de tiɲɛ, a bɛɛ nana. Ne yɛrɛ kɔni, an taara bɛ fɛn o fɛn de kɛ su fɛ ni su kora, o de kan ka k'an ka wari sɔrɔ wagati. Mais ne jɔyɔrɔ nin na sa, i b'a dɔn joli bɛ ne kunna? Dɔrɔmɛ 1 de bɛ ne kunna. Ayi, ayi, kana kasi sa, i ka bisu kɛ. Ayi, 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 Allah Allah dira. I bɛ jumɛn de fɛ sisan? Ka jumɛn de d'i ma? Sardine kelen, buru tilancɛ. Sisan sisan. Ani sɛfanden 5. Sisan sisan. I bɛ boisson kelen fara a kan. Sisan. Ɔn. Ba di n'a ma diya min ye, o ka ne ka bitigi da bila, n t'a dun pɔri. Mayiga, e b'a dɔn e ka di ne ye o bɛ. I fana, i ka di ne ye bi, i ka di ne ye. Ɔn, ne b'o dɔn o, ne y'o fɔ ye sa, ne n'o tɛ kelen sa. N ko ne bɛ match di Mayiga ma. I b'a dɔn ne mago bɛ buru ni malɛ dɔrɔn de la walahi. Buru ni malɛ. Mayiga. A tɔ filɛ, tɔ i bɛ tila ka na, n bɛ tɔ ninnu n b'a di ka N'a taa. ma taa ne ye. Han? Buru 20 na. Ne ba, Ah. i t'a fɔ k'a ka sigɛriti di ne fana ma. Mayiga. Ne ba. Buru 20 na han. Awɔ. Ani ani malɛ kelen, y'a mɛn wa? Awɔ. N y'a kɛ tan. Mayiga. Ah. Buru 20 na ani malɛ kelen di yan ta. Ani malɛ. Awɔ. Sisan sisan. Sisan sisan. Sisan. Ala ka barika don i la. Ala ka barika don i la. Awɔ. Voilà, a bɛɛ a bɛ nin kɔnɔ, y'a mɛn? A bɛɛ bɛ yan. A bɛɛ b'a kɔnɔ. Mayiga. Ah. Ne awɔ sa. Voilà. Ne balimakɛ, ne minɛ ta, y'a mɛn? Awɔ awɔ. Dindili kakɛ kelen. Dindili. Kakɛ kelen. Ah. Ale ni A- a- Suŋamu. a- Suŋamu tilancɛ. Ah. Pakɛ tilancɛ. Ah. Ani bɔnbɔn pakɛ tilancɛ, y'a mɛn? Sisan sisan, n b'a d'i ma. Awɔ. Awɔ. Walahi maa ye jaba feere yiriwa, Ala ka jaba feere yiriwa. Ma i bɔnna la awɔ. Awɔ. A bɛɛ bɛ nin fɛnɛ kɔnɔ. A bɛɛ bɛ yan. Voilà. Sigɛriti. A Suŋamu bɛɛ a bɔnbɔn. bɛɛ b'a kɔnɔ. Tiɲɛ tɛ? Ne minɛ. Mayiga. Hey, non, i ka Kleenex non, kelen i di yan. kana Ayi, ni jɔ sa, non. i jɔ, i jɔ, i jɔ. Kleenex kelen di yan, mani. Kleenex kelen di yan. Ah. Awɔ, Kleenex kelen. Aw de ko don, n'aw y'o sɔrɔ, aw tɛ taa ka bɔ yan nɔ. Wa Kleenex kɔni, a banna. Fo dɔ wɛrɛ nana. E Mayiga. Eh, a banna sa, kana fɛn fɛn wala a tɛ. Ɔ, na n ka bisini k'i la sa. Ayi. An ka kɛ ten, y'a mɛn? Mayiga, ne taara. Allah ya. K'an bɛn. Ayi.